Yirimajo Atetebugu 759 logements ulu maube se ka foko tare sabula minye école franco arabu khalifa alebna na daele yengoni mi demsenye alebe se ka kalange arabukana ka ke tuabukana togo sebe sara ote ulu fe kalo mamunu medu ka jardin d'enfant na sa ulu be wakelen sara kalo école fana no oye franco arabu kalanye ka damine première année la sa fo 7e olu fana be kalange ye o sara oye wa kerenye kalo demsenu no ye jardin d'enfant ye san konana olu ye wa konontonye wa minye makoron nu fana ye no oye mamunu be premier cycle konana olu fana ye wa konontonye école franco arabu khalifa ale dalele no dongo do togosonu be kei minye demsenu nga kalanke ko nyuma arabukan ale ni tuabukana o école karamogo jolo mbubulu bara tabulo nyuan kama sa ukalono ka pano solaire belebele sigi ukayorola minye jibono ye no ye chateau ye fana be ya sa demsonu nga kalam sega noga togomi ka damine ni wati na sa mamunu ngwanumbe no lube Yirimajo Atetebugu sugu karafala no oye 750 logements mauye aye boli jona akata o deon togosebe sabula togosebe sara oye fuye ulufe kalo sa wa kele ngoni ibo sara ide aka kalana na kadi ye kalo saba fana iba sara walma bise ka bela jelen sara shenkele minye école franco arabu khalifa ye ale daele kunye ya sa uka demsen uka siniye sigi uka dine ko uka jien famu ko nyuma ubise ka togomi ni mami ma fe ki den togosebe walma ka nyiningali ka fami alika ko la ibise ka negajuru sira ale laje 91 23 73 50 walma 89 44 38 88 école khalifa franco arabu ale nakunya awga demson nga sininya sigi o bambali ye dine famuya ko nyuma minye ka jienda elewye sabula ulufe kala ani demson o de be fembela jelenye complexe scolaire Mamadou Camara niso kologira bi bo a supasma nyumana denmisɛn ka kalan ɲuman o be sɔrɔ jardin ani duguma kalanso ɲuman de la complexe scolaire Mamadou Camara b'aw ka denmisɛnw naani k'u ladon mara ni kalan cogoya ɲuman k'u kun yɔrɔ lakananen ani yɔrɔ mun dabalen no a kama denmisɛn buruburu ka kalanso jardin d'enfant fo ka taa se duguma kalanso fɔnamatali wa fɛn mun be complexe Mamadou Camara la mun tɛ fan tɔw la n'aw y'a ka denmisɛn saba tɔgɔsɛbɛ kalanso in na dɔ bɛ bɔ musaka la aw ye tɔgɔsɛbɛw daminɛna kabi septembre kalo tile 10 wa tɔgɔsɛbɛn wari bɛɛ lajɛlen ye fufalaki jardin kalosara ye 2000 primaire ta ye 3000 complexe scolaire Mamadou Camara dagalen filɛ Banagabugu cour suprême masurunya la a y'u wele nɛgɛjuru sira fɛ joona 76 59 36 95 walima 66 49 58 01 a ye wuli joona ka suw ma baw waati sera ka ban tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifile a ka galon bɔ an da لبيك اللهم لبيك En balma ni kunafoli ka bo commission des agences du voyage du Mali. Mali agent de voyage wa commission ba. Kuba ni malien befe ni ya leini ka fo kata hejila ika wuli ka ti to sebe agence la agence min be ni ya kanu. Ko ka daka 2026 hiji ko Saudi kleme ka sharia gelembata le 31 décembre 2025 no ya so mo min to ma sebe a abena gelade o de koso
agence ka tɔnba n'o de ye commission ye k'u b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ ko wuli kuma dɔn o de ka wusa n sen ka di ye dɛ ko agence bɛɛ kɛlen bɛ k'i ka dayɛlɛ ka maliyɛnw kunbɛn cogoya min na tɔgɔ ka sɛbɛn joona o de kosɔn ne min y'a laɲini k'a fɔ i bɛna taa hiji la walima k'i ka maa bila ka taa k'i ka wuli ka bɛn sisan ka boli ka taa agence bɛ yen k'a fɔ n'i y'a kanu n'a ka baara taabolo y'i diya tɔgɔ sɛbɛnw i ka taa kɛ nin tun ye kunnafoli ye an ye kunnafoli min sɔrɔ ka bɔ Mali agent de voyage ka tɔnba la n'an k'a ma k'a fɔ commission ala k'a faamuya ko ɲuman di an ma assalamu alaikum لا شريك لك لبيك اللهم لبيك agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka ko to mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. إن الحمد an filɛbaaw ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen minnu bɛ Mali kɔnɔ aw ni sɔgɔma minnu bɛ Mali kɔkan aw ni ɲankuma sabula bɛɛ lajɛlen ni wuli waati don bi ye alamisa ye septembre kalo tile 25 san 2025 Keba Jalo bɛ yan ani ne yɛrɛ sɔgɔmada in na baabu bɛna tali kɛ min na o ye tajiko gɛlɛya ye an ka jamana kɔnɔ ko tajiko gɛlɛya de bɛ yen wa walima taji minnu bɛ yen Keba olu de sɔngɔ bɛ ka gɛlɛya a faamulama y'a ye an na ɲɛfɔli kɛ o la bi sɔgɔma Mamadu Masawule Samakɛ général de brigade opération dugukoloko ɲɛmaya b'ale bolo Menaka Gao ani Kidal marabolo kɔnɔna Keba a ye a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan bilasiralikan minnu bɛ ani baara kɛcogo min bɛ yen min ye général ye a y'o da o tulo kan biennale kun forila Gawokaw fɛ yen Keba i b'a dɔn maa min kɛra fɔlɔ ye Bamba cercle kura ka Gawo daw ka k'an sɔngɔ kɛ sabanan ye Gawo o ta kun bɛ ka cɛ ka i ta labɛnw bɛ sen na tirandi balafɔ hukumu kɔnɔna sa jɛkulu min bɛ yen n'o ye fɔlikɛ jɛkulu ye n'o kan ka taa Mali jɔyɔrɔ fa o ye sigidiya maaw ye olu sugandira kunungo ɲɔgɔndan senfɛ min kɛra Denaki ale kuru kɔnɔna na diɲɛ seleke naani bankun ka sa min ye jɛrɛ 80 ye premier ministre minnu bɛ AES kɔnɔna na olu ye ɲɔgɔn ye k'u ka marifaw daja k'a sɔnsɔn kumakan kelen o ka bɔ sibiridenw min ye Ablaye Mayiga da
o baaraw kɛra cogo min na an na an da don la nin ye an don kan ye sɔgɔmada in na k'an filɛbaa n'an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo mali kɔnɔ mali kɔ kan min ye amadu jalo ye donsoba kulukoro k'an ka foli bɛ s'a ma min ye ɲɔnɔ donsokuntigi ye k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn keba an tɛ ɲinɛ fiyewu an tɛ sɛgɛn sabula nin waati in na kalifa an b'a fana fo k'a ni sɛgɛn kajolokaw fɛ yen misɛnnikaw ka dangele k'an k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn kɔmɔnanjala k'ale fana fo kosɛbɛ nin waati in na k'a ni baara kɛba an tɛ ɲinɛ min ye tanti jaba silibe kɔ ni ale bɛ salakaw ka sigi la ka sori kɛmɛso fo min ye bayibaye meridi disiri kɔnɔna na an tɛna na ɲinɛ amadu gasama kɔ ale bɛ domaine kɔnɔna na min ye bako n'a ka cɛdon ye suguba la sa k'an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo keba nin y'an don kan ye sɔɔni san an bɛ fara kari ba la o tɛ wa ayiwa i bɛ yan mura banna san b'i dasi bi ayiwa d'accord keba kuma min cayalen no mali kɔnɔ bi o ye tajiko ye yɔrɔ min ta n'o bɔra dogo la n'a kɛra bɛɛ n'a ka ko ye ni bɛɛ lajɛlen ye dɔ fɔ a la polisi ɲɛmaa ye dɔ fɔ gouverneur ye dɔ fɔ moti marabolo ɲɛmaaw ye dɔ fɔ o ye moti kɔnɔna ta ye keba an baarakɛɲɔgɔn dɔ maa min bɛ yen n'o bɛ moti jago min ye DNCC bolofara min bɛ yen madili ale ye min sɔrɔ ka fɔ olu ye an ka o lamɛn bi sɔgɔmada na o y'an ka nɛgɛjurukan ye. ayiwa nin waati in na an wulila ka se an ka cakɛdaw ma n'o ye direction commerce et concurrence ale maa ɲɛmaa ma nka maa ka ɲi da ne fa tɔgɔ ani jamu ani jɔyɔrɔ. Ne tɔgɔ Mamadou Ly, inspecteur des services économiques, ne de directeur régional ye min bɛ jago ani dadumunifɛnw ani jago ɲɔgɔndanw koɲa kunna n'a bɛ fɔ o ma ko direction régionale du commerce, de la consommation et de la concurrence tubabukan na. ayiwa directeur bi an wulila ka s'i ma sabula tile fila in na an ɲɛ b'a la carburant dɔ farala ka Mopti yan bon an bɛ se k'a dɔn jamana de ye dɔ fara a kan wa ou bien a ko bɛ cogo puisque an y'a ye butɛlinitigiw dɔw bɛ k'a feere fo 300 nka bi prix bɛ cogo di. Bon i ye min fɔ jamana ma foyi fara carburant sɔngɔ kan carburant sɔngɔ b'u nɔ la tant que jamana ma yɛlɛma don a prix la à la pompe a bɛɛ b'a nɔ la an ye station fɛn fɛn bɛ Mopti ni Seware yan a si ka prix tɛ prix officiel sanfɛ prix officiel o ye 775 ye le litre o ye essence ye 725 o ye gasoil ye le litre station dɔw b'o duguma dɔw alignelen n'o la mais foyi t'a sanfɛ donc n'i ye essence ta ou bien n'i ye gasoil ta a man ka feere yɔrɔ la min tɛ station kɔnɔna ye o minɛn de bɛ kɛ k'ale feere o minɛn o bɛ attesté de k'a approuvé service technique dɔ fɛ n'a bɛ wele ko AMAM agence malienne de météorologie olu de b'a yamaruya k'a fɔ nin pompe in ka ɲi a bɛ se ka feere kɛ san kɔnɔ siɲɛ kelen u ka kan ka passer station bɛɛ la ka pompe bɛɛ vérifier station kura fana mana dayɛlɛ ale man ka feere daminɛ abada ni o service ma na a ka pompe attesté k'a jira k'a fɔ ko pompe ninnu ka ɲi u bɛ se ka baara kɛ n'u ye pompe min fana vérifier u bɛ tila ka sticker sigi a la sticker verti n'a ma ɲi a bɛ f'i ye ka taa réparer fɔlɔ n'i y'a réparer u bɛ segin ka n'a lajɛ k'a attesté mais n'o tɛ ka carburant ta k'e bɛ o tigɛ ko ka t'o feere sirada la o yamaruyalen tɛ parce que carburant ye produit dangereux de ye produit dangereux de don a man ka feere
yɔrɔ la yɔrɔ min ni a yamaruya tɛ yen yamaruya in fana tɛ di ten kun fɛ mairie ka autorisation b'o la urbanisme ka autorisation b'o la domaine ka autorisation b'a la environnement ka autorisation b'a la ani yɔrɔ min bɛ yen ko DNGM Direction nationale de la géologie et des mines olu fana ka autorisation b'a la olu de bi yamaruya k'a fɔ nin sigiyɔrɔ in fɛsɛfɛsɛla k'a lajɛ a sigiyɔrɔ in a tɛ kɔlɔlɔ lase environnement ma a tɛ kɔlɔlɔ lase mɔgɔw ma mɔgɔw ni ma donc a bɛ se ka kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min n'an b'a wele ko station mais n'o tɛmɛna ko e y'a ta i taara sigi carré kun na ni buteli ye i ye barigon fa essence la ka taa sigi i ka soda la jama cɛ la o ye danger de ye a man kan mairie kan ka wuli ko olu kɔn de parce que mairie de ka autorisation b'a ka siradaw kan mais ni pompe fɛn fɛn ye prix yɛlɛn officiel sanfɛ anw bɛ tɛmɛ an b'a lajɛ n'an y'a ye an b'a a sanctionner an b'a fermer o de y'anw ka baara ye mais butelitigi minnu bɛ yala yala an tɛ se ka nin bɛɛ repérer mairie de kan ka wuli o kama mairie b'a dɔn k'a fɔ a sariya a man kan sariya kɔnɔ essence ka feere butelinin na iri kɔnɔ donc min bɛ n bolo k'a fɔ i mana taa o san avec tous les risques qualité duman don a taara fɛn wɛrɛ ɲagami essence la a ye ji fara kan a ye tulu fara kan e t'o dɔn e bɛ taa san a b'i ka moteur tiɲɛ ko parce que ko essence bɛ ka manquer i yɛrɛ ka wuli ka se pompe la n'i y'a ye a tɛ yen wagati min n'i kan ka min kɛ i b'o kɛ voilà. mais directeur nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ wele ka jumɛn de b'i bolo k'a ɲɛsin population ma pour que o hakili ka sigi. bon population k'u hakili sigi commandes lancelen don n'i y'a ye nin problème nana kɛ a sababu kɛra kɛwale minnu tɛmɛna tile fila in na an ka siraba ninnu kan minnu bɛ na ni a ye ka na anw ravitailler fo Mopti yan Mopti bɛ fo kɔnɔla de la an fana ni Bamako ka jan dɔɔnin sinon carburant bɛ Bamako carburant bɛ Sikaso bon a nacogo u bɛ ka jateminɛ de k'a la wagatinin kunkurunin ko don mɔgɔw ka muɲu ka sabali jamana ko don jamana basigilen tɛ sinon ni an ye wagati jan kɛ nin ma deli ka kɛ san joli sisan a bɛ san 6 7 bɔ carburant ma manqué Mopti yan nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye wa importateur yɛrɛ bɛ Mopti yan importateur dɔ bɛ Mopti yan ale bɛ yan fourni kosɛbɛ ale yɛrɛ kasara sɔrɔ a baara kɔnɔna la mais a ko o t'ale bali a bɛ jateminɛ la basigi dɔɔni mana na n'ala sɔnna a ka carburant bɛ se yan ale kelen tɛ station fɛn fɛn n'aw tɛmɛna la k'a daminɛ Somaya 2 ka taa Total ninnu na ka taa Soma PP la ka taa Shell la ka taa Yara service la ka taa Pagu la nin bɛɛ ka carburant demande bɛ yen u bɛɛ ka commande bɛ yen jateminɛ de bɛ ka lajɛ walasa commande in bɛ se ka lase yan cogo min an ka service kelen t'o baara kɛ service wɛrɛw sen b'o la ka taa se fo an ka ɲɛmaaba yɛrɛ ma n'o ye gouverneur ye ni n ka foli b'a ye a informelen don a ko ɲa la a bɛ ka fɛɛrɛ ɲini walasa an ka bɔ nin gɛlɛyani in kɔnɔna la gɛlɛyani wagatinin kunkurunin ko don a bɛ tɛmɛ n'ala sɔnna an bɛ jɛ ka dugawu kɛ folikan min b'i bolo ka ɲɛsin bɛɛ ma folikan min bɛ n bolo n bɛ n ka ɲɛmɔgɔw fo olu minnu ye n bila n ka baara in kɛ ka Mopti population fo n'u ka faamuyali ɲuman ye ka aw yɛrɛ fo aw minnu bɛ kuma lase walasa mɔgɔw hakili bɛ sigi donc n bɛ n baarakɛɲɔgɔnw fana fo olu minnu bɛ à la tâche ka situation de stocks lase an ma chaque semaine ka prix ni stocks lase an ma ni prix jiginna an b'a ye ni stocks jiginna fana an b'a ye walasa an ka se ka décision ta rapidement k'a lase faamaw ma
olu fana de bɛ a décider min kan ka kɛ walasa ravitaillement bɛ kɛ approvisionnement bɛ kɛ joona joona voilà chaque semaine prix bɛɛ talen don stock bɛɛ talen don prix produit 33 k'o fara essence ni gasoil ni jet kan an b'o prix ta chaque semaine an b'a communiquer monsieur le gouverneur ye général Daouda Dambélé an b'a communiquer an ka direction générale ye ni o directeur général ye Gédéon Dambélé donc o de ye an ka baara taabolo ye donc décision kɔni a bɛ nale a tɛmɛ. Ayiwa Keba Bamakɔ kɔnɔna na yan ani Mali marabolow la taji a sɔngɔ yɛlɛla n'o y'a sɔrɔ Bamakɔ ta o ma kɛ maritaba ye fɔlɔ an ka marabolo caman na taji sɔngɔ a taara se sigiyɔrɔma 2 ma jamana kɔrɔnfɛ fanfɛla la min ye waleya in ye o ɲɔgɔnna fana bɛ yen yɔrɔ caman na bi mɔgɔw sigilen don mɔgɔw wulilen don k'u jɔ togodaw la yaasa cogoya min na u bɛ se ka taji sɔrɔ nka min ye sɔngɔ ye an ka jamana kɔrɔnfɛ fan fɛ yɔrɔ dɔw la sɔngɔw u ma yɛlɛ yen kosɛbɛ nka min ye kuma ɲɔgɔnyaw ye sɔngɔko ta na sira fɛ DNCC a n'a bolofaraw an'u ka baarakɛjɛkulu olu bɛ o la yɔrɔ caman na Keba min ye Bamakɔ taji ye kunnasini ko a yira k'a fɔ taji kɔni sɔngɔ a ma yɛlɛ kosɛbɛ Bamakɔ nin waati in na nka dɔw farala ka stationtigi dɔw fɛ yen min ye budɔntigi dɔw ye olu bɛ k'a feere 140 wa n'i ye yɔrɔ dɔw fana lajɛ i b'a ye k'a fɔ olu yɛrɛ ka taji min tun b'u bolo mara la olu ta banna nka a bɛ minnu bolo mara la olu bɛ k'a dɔgɔdɔgɔnin feere kabini kunnasini ko k'a lajɛ u bɛ se ka tɔnɔ sɔrɔ a la cogo min na yanni min b'u bolo ka ban caman kɔni y'a yira sa k'a fɔ an ka marabolo kɔnɔna na olu ye degun sɔrɔ nka min ye kin caman bɛ yen gɛlɛya bɛ olu fana kan ka kɛrɛ ni maa dɔw bɛ yen olu mana mɛn ka ban ko fɛn min tɛ sɔrɔ olu bɛ o gɛlɛya yɔrɔ caman na Bamakɔ kin dɔw bɛ yen maaw ye gɛlɛya ta ka da taji kan maa minnu bɛ munumunu salo kɛ ni mɔbili ye olu b'a sɔrɔ yɔrɔ dɔw la k'a sɔrɔ sɔngɔma yɛlɛ a kan nka Bamakɔ fan dɔw fɛ dɔw talen don ka taa n tɛ san sɔngɔ da taji kan nin waati in na k'a ko gɛlɛya mototigiw fana bɛ munumunu salo kɛ kosɛbɛ taji feere yɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka se k'a lajɛ u bɛ se ka taji sɔrɔ cogo min na sɔngɔ gɛlɛya in a yera an ka marabolo de kɔnɔ kosɛbɛ sabula olu caman bɛ yen taji bɛ doni ka taa de min ye yɔrɔ minnu bɛ yen bi n'o ye Moti ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la taji feere yɔrɔba fɛn fɛn bɛ Moti a caman datugura litiri yɛrɛ taara se fo 450 ma sigida dɔw ye o f'an ɲɛna dɔw yɛrɛ y'a yira sa fo ka tɛ ka sɔrɔ yɛrɛ fana butelinin kɔnɔ ta o de bɛ ka feere yɔrɔ dɔw la o ye 300 ye yɔrɔ dɔw la o ye 400 ye yɔrɔ dɔw yɛrɛ ta ye 500 ye nin waati in na sabula a sɔrɔli ka gɛlɛn kosɛbɛ Mopti ale kɔnɔna na dugudenw y'a yira sa k'a fɔ min ye feerelikɛla ninnu ye a dɔw ka taji ma ɲi dɛ a dɔw ka taji tɛ sɔn min ye mobilitigiw ye n'u ma olu dɔw y'a yira fana k'a fɔ min feerelu ma ko ye gasoil ye Keba caman ma sɔn ka moteur la marché dɛ gɛlɛya yira o la nka o bɛɛ n'a ta maaw bɛ k'a ɲini sen nɔ bere nɔ kunbere nɔ yaasa cogo min taji bɛ se ka sɔrɔ an ye kibaruya laban min sɔrɔ o ye k'a fɔ sɔngɔko ta fanfɛla la Mali gouvernement ma fɛn fara taji sɔngɔ kan dɛ officiellement fɛn ma fara a kan nka feerelikɛlaw Keba olu de bɛ u sɔn nin ko in na wa min ye taji fana bɛ maa minnu bolo olu fana kɛlen don ka sɔngɔ gɛlɛya ta ka d'a kan yɔrɔ caman na bi o y'a to taji yɛrɛ sɔrɔli gɛlɛyara nka Motikaw kɔni fɛ yen gɛlɛya kɔni bɛ yen kosɛbɛ sabula barosigiba yɛrɛ kɛra a la ɲɛfɔliw caman kɛra hali ka maire yɛrɛ ale bɔra ka dantigɛli kɛ gouverneur douane ɲɛma ka taa se polisi ɲɛma ma bɛɛ lajɛlen y'i da don nin kuma in na Moptikaw fɛ yen ka kɛ ni tajiko ale gɛlɛya ye sɔgɔmada in na an tun bɛ se ka min fɔ a ko la o ye nin ye ɲɛmaaw kɔni bɛ wuli ka jɔ la fɛɛrɛ ka tigɛ yaasa taji a bɛ se ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen labɔ cogo min na i n'a fɔ Madili ale bɔra cogo min na k'a fɔ Moptikaw olu fɛ yen.
Yirimajɔ Atetebugu 759 logements olu maaw bɛ se k'a fɔ ko tare sabula min ye école franco arabu kalifa ale bɛna dayɛlɛ yen kɔni min ye denmisɛn ye ale bɛ se ka kalan kɛ arabukan na k'a kɛ tubabukan na tɔgɔsɛbɛ sara o tɛ olu fɛ yen kalo o kalo maa minnu bɛ don u ka jardin d'enfant na sa olu bɛ 1000 sara kalo o kalo école fana n'o o ye franco arabu kalan ye k'a daminɛ première année na sa fo 7e olu fana bɛ kalan kɛ ye o sara o ye 1000 ye kalo o kalo denmisɛnninw n'o ye jardin d'enfant ye san kɔnɔna na olu ye 900 ye wa min ye maakɔrɔ ninnu fana ye n'o o ye maa minnu bɛ premier cycle kɔnɔna na olu fana ye 900 ye école franco arabu kalifa ale dayɛlɛlen don o don tɔgɔsɛbɛnninw bɛ kɛ yen min ye denmisɛnninw ka kalan kɛko ɲuman arabukan ale ni tubabukan na o école karamɔgɔ jolenw b'u bolo baara taabolo ɲuman kama sa u kɛlen don ka panneau solaire belebelew sigi u ka yɔrɔ la min ye jibo n'o ye château ye o fana bɛ yen yaasa denmisɛnninw ka kalan bɛ se ka nɔgɔya cogo min k'a daminɛ nin waati in na sa maa minnu kɔni bɛ yen n'olu bɛ Yirimajɔ Atetebugu sugu kɛrɛfɛla la n'o o ye 750 logements maaw ye a ye boli joona a ka taa denw tɔgɔ sɛbɛ sabula tɔgɔsɛbɛ sara o ye fu ye olu fɛ yen kalo o kalo sa 1000 kɔni i b'o sara i den a ka kalan na n'a ka di i ye kalo saba fana i b'a sara walima i bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen sara siɲɛ kelen min ye école franco arabu kalifa ye ale dayɛlɛ kun ye yaasa u ka denmisɛnw u ka siniɲɛsigi u ka diinɛ ko u ka diɲɛ faamuko ɲuman u bɛ se ka kɛ cogo min ni maa min b'a fɛ k'i den tɔgɔ sɛbɛ walima ka ɲininkali kɛ ka faamuyali k'a ko la i bɛ se ka nɛgɛjuru sira ale lajɛ 91 23 73 50 walima 89 44 38 88 école kalifa franco arabu ale nakun ye aw ka denmisɛnw ka siniɲɛsigi o banbali ye diinɛ faamuyako ɲuman min ye ka diɲɛ dayɛlɛ u ye sabula olu fɛ yen kalan ani denmisɛnw o de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ. keba an bɛ taa sisan Gawokaw fɛ yen Mamadu Masawule ale de ye dugukoloko ɲɛmaaya bɛ ale bolo Gawokaw fɛ yen Wolomasiri tabaw ka gungan na Gawo Menaka ani Kidal min ye dugukoloko ye nin waati laban in na Mamadu Masawule a kun ye taama kɛ ka taa Kidalikaw fɛ yen o bɔlen kɔ ye a taara Menakakaw fana fɛ yen cɛden minnu bɛ yen ka taa bilasiralikanw d'u ma ka ɲɛfɔli kɛ u ye kunungo sa Gawo kɔnɔna na 22 tɛmɛnen kɔfɛ a ka cɛden minnu nana défilé la sa a y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a yirula k'a fɔ nin waati in na dugudenw ka hakilinaw ye min ye dugudenw bɛ fɛ baara ka kɛ cogo min hakilinaw ka tali kɛ o la kosɛbɛ dɔ ka fara wulikajɔ ni cɛsiri kan yaasa laɲini min bɛ yen o ka se ka sabati u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ u k'u bolo di ɲɔgɔn ma min ye sɔrɔdasi jɛkulu yɛrɛ sinsinna ye min ye o ye sariya minnu bɛ yen k'olu bato a b'a ɲini u fɛ u k'u cɛsiri u k'u timinanja u ka dɔ fara wulikajɔ kan hali bi basigi min bɛ ka don Gawo ni Kidal ninnu kɔnɔna na ni Menakaw ni min ma fara a kan foyi kana bɔ a la ni fɛn o fɛn bɛ yen k'o ye majɛ ye ni magoɲɛ fɛn fɛn bɛ yen u kana na munumunu ni a ko ye kɛrɛfɛla la u k'a fɔ ale yɛrɛ ɲɛna directement na wulikajɔ ka kɛ fɛɛrɛ ka se ka sɔrɔ o la wa nin waati in na fana a t'a fɛ ka min mɛn Keba o ye k'a fɔ ko maaw wulila k'u jɔ k'u tilara ka segin u kɔ i b'a dɔn Madu t'o fɛ dɛ ale kɔni ko ni n taara i tɛ segin dɛ o kɔni o y'ale ka système ye an bɛ taa de n'an sera an bɛ segin nka an sebali an segin man di dɛ Masawule an b'a fo y'a fɔ Gawo wulikajɔ ale ni cɛsiri la Keba halisa an ka défilé dumanba in Bɛnkɛ Jabate de ko ten o ko koba ti kɛ ka caya nka n'a kelen min kɛra an bɛ mɛn ka k'o lakali défilé ka kɛ k'a daminɛ fo ka taa ban maa ma fiɲɛ ye maa ma majɛ ye maa ma degun ye maa ye min sɔnni sɔrɔ fasoko la Keba tile k'i da se o ti foyi ye Usman Seri Marana Haidara ko ten ko mɔgɔw bɛ sɔn sanji k'u gosi lamɛnbagaw ka hakɛ to u ɲamamusow nɔfɛ ko mun na ko ala ko la ni san y'u gosi k'o bɛ dugu la an ka taa Lesor kunun ale jiginna Bamakɔ dugu kɔnɔ ka micro tan di Keba Lesor ye min sɔrɔ an ka jɛ k'o filɛ an ka jamana Maliba ye a ka yɛrɛma hɔrɔnya san 65 ɲɛnamaya tɛnɛnto tan kalo tile 22 san 2025 yɛrɛma hɔrɔnya in bɛ kɛ san o san nka ɲinan t'a bolomafara yira o la k'a da ka min famana ka kɛ o de kɛra an ka Wolomasiri tabaw ye u ka yɛrɛma yira taama kɛ an ko min ma nanzarakan na ko défilé militaire ɲinan t'a kɛra sewa dan yɛrɛ ye a kɛra jigisigi ye a kɛra nisɔndiya fana ye défilé a kɔni a ɲɛna parce que population t'u mako b'a la kosɛbɛ i b'a dɔn ni kow cayara mɔgɔ ma il faut que fɛn dɔ ka na
min bɛ kow tɛmɛ mɔgɔ kan dɔɔni fana quoi mina minnu yirala u b'a yira fana jamana tɔ fana bɛ siran ɲɛ quoi événement nin kɔni tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ nisɔn wasa an nisɔndiyara quoi n kɔni an hakili sigira an y'a lɔn k'a fɔ k'an ka jamana a bɛ taa sira ɲuman kan quoi an ye sewa sɔrɔ yɛrɛ de ne fɔra k'a ye ni ɲɔgɔnna défilé ka kɛ tan dɔ fɔra k'a ye dɛ bon mɔgɔ caman tun bɛ yen nɔ i kamana gannen kun do ko in na mais i basigi i hakililatigɛ sɔrɔ quoi gɛlɛya kɔni bɛ yen dɛ tiɲɛ don thème kɛra sababu ye ka mɔgɔ caman hakili sigi défilé nin vraiment a diyara an bɛɛ ye a y'an maliyɛn bɛɛ kunna wolo vraiment tiɲɛ yɛrɛ la non an y'a dɔn sa k'an ta kɛra an ka Mali ye kalo ma ye fiyewu an y'a dɔn k'an ta kɛra an ka Mali ye sisan hali bi ala ka sɔrɔso ala k'u dɛmɛ vraiment an bɛɛ b'u kɔ wa an bɛ dugawu kɛ ala k'u dɛmɛ fɛnɛ défilé ne wolo san kana se bi ma ne ma deli ka ɲɔgɔn na ye fɔlɔ a ɲɛna a kɛcogo bɛɛ ɲɛna organisation tout tiɲɛna an bɛ transition fo an bɛ population fana fo an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an bɛ dugawu kɛ halisa ala k'an bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ ko ɲɛnamaba de don parce que an ye mina ɲɛnamaw ye Mali bɛ ka kɔrɔta yɛrɛ de o de ye laɲini ala sɔnna ala ka Mali ko in ta ɲɛfɛ an bɛ ala deli hali bi ala ka nin caya kosɛbɛ jamana in kɔnɔ jamanaden ninnu an b'a ɲini u fɛ u ka bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan laɲini ye fɛn min ye a bɛ se ka sabati o de kɔnɔ an sera ka min sɔrɔ ka di aw ma o de ye nin an foli di ɲɔgɔn ma a k'an bɛn wagati wɛrɛ wa ne sɔrɔ ma o ko baara ko a ɲɛna premier ministre kabini kunungo ale bɛ États-Unis kaw fɛ yen Keba kɛnɛ in kan a kuma cayalen don dɛ jaa Macron tun b'a fɛ ka tɛmɛ yɔrɔ dɔ la u y'a lajɔ ko Trump ka cortège bɛ nalen ko fana bɛ taama sen na Keba ne ko n ko sisan kɔni anw kelen tɛ tuguni dɛ Macron ta a ka wuli k'i cɛsiri hali bi n'o tɛ Faransi ma deli ka bi duguma tan fiyewu a tile la Faransi lajabara Faransi lagosira dɛ k'u y'a lajɔ de k'a tɛ tɛmɛ fo a yɛrɛ de téléphone b'a kun ka Trump wele o ka fɛɛrɛ dɔ sigi a ma Trump fana selen diɲɛ seleke naani kɛnɛ in kan ye Keba o fana ko foyi ɲuman tɛ so in ko foyi ɲuman tɛ so in kɔnɔ k'ale tun kan ka yɛlɛ ascenseur min fɛ k'o bolo kɛra k'a nana fana k'a bɛna a ka kuma fɔ yɔrɔ min Keba k'o fana yɛlɛ min bɛ jɔ pour que i ka se k'i ka sɛbɛnni ye n'o o ye prompteur ye k'o fana tɛ ka mɛnɛ k'ale kɔni t'a dɔn ko ninnu k'ale dun b'a k'u kɔni bɛ yan k'u ka u jija dɛ ko maa min bɛ yelen ko in kɛ n'a ye yelen minɛ a ma yelen minɛ o k'ale Trump b'a ka discours kalan wa discours in na fana Keba a jiginna Nations Unies kan dɛ wa a jiginna kosɛbɛ nanzaralakaw kan n'o ye Europe ye a ko Irisi ye n t'a dɔn ko waranikala karitɔnama wa mun de ye ko ni Européen bɛ fɛ ka Irisi kɛlɛ k'u ka Irisi ka taji sanni dabila k'u tɛ se ka to k'u bɛ Irisi kɛlɛ ko ka tila k'u ka taji san k'u ka kɛlɛ u ka wuli k'u jɔ u kolo la Keba diɲɛ bɛna na to maa minnu bɛ wuli k'u cɛsiri de n'i tɛ maa cɛsirilen ye cɛ ka kuma don i dayirimɛ ɲinitɔ i bɛ kɛ dɔ dayirimɛ ye a dun bɛ ten de dɛ tulonkɛ tɛ yen o sɛbɛ dɔrɔn de bɛ diɲɛ kɔnɔ sisan hinɛna tɛ yen makari tɛ yen e ni ala n'a kɛra cɛ sɛdennin ka maɲumatɔ kasi de b'a kisi sɛgɛ ka tali ma a b'a fasa ja de dɛ sinɔn ni sɛgɛ ye tɔngɔnɔ den ta don o don Keba bɔ boli ɲɛ dɛ a b'a bila ka jigin tɔngɔnɔ ba yɛrɛ bɛ wuli a nɔfɛ ka taa di an k'an jija an k'an cɛsiri tulonkɛ tɛ yen tuguni hinɛna tɛ kɛ maa si la k'i tɔgɔ ye nin ye i jamu ye nin i bɛ bɔ nin yɔrɔ in na o tɛ yen n'i bɛ dɔ kɛ i bɛ fara dɔkɛlaw kan n'i ma dɔ kɛ i bɛ minɛ ka di dɔkɛlaw ma maa minnu bɛ ko kalama u b'a dɔn k'a fɔ min bɛ senna bi Trump ninnu bɛ nafa ko de la nafa bɛ sɔrɔ mun u ka hakɛ bɛ sɔrɔ mun na a ka sɔrɔ bɛ minnu na a bɛ sɔrɔ olu de ma n'a ka sɔrɔ tɛ fɛn o fɛn na a ka sira foyi t'a fɛ diɲɛ dun nunjuru bɛ olu de bolo bi Keba diɲɛ dun maaw bɛ kule la ko ka diɲɛ falen ko k'a kɛ taabolo caman ye min ka di min ye o k'o kɛ ne yɛrɛ ɲɛ t'a la bi maaw bɛ se ka ban cogo di ka u faso jɔli ka ɲɛsin u faso jɔli ma e bɛ t'i da wali faso la k'o ma jamu k'o tɛgɛrɛ fɔ kun n ka cɛ don la dɔ b'a f'i ɲɛna ko yen t'i faso ye dɛ yirikuru mɛnna ji la cogo o cogo a ti kɛ bama ye
Premier ministre Jens Regenani jagulu me no be tungarango ga ko kuna keba minye Jens Regenani ga jerewa bisegina ingena ga no assemblée générale ye yano baro ga damene sa ano ye nyanye kunungo minye ami popé aleni premier ministre ga kuma we talike jamana flaw ulu chesranya bo tagama ko kuma uka kerengrena la oyemu aleni mali be ga bara jumenga tungarango ga ko kuma konnana directrice générale ngoni ya ira saka fo ko ale ga jekulu koni be wani ala sonama ISC jamana u anulu songoroma dono bara u ulu kechugo nyumana o Nations Unies kele inkene ka ikeba ISC pabela jilembe mi ye New York ka fe kunungo Mali premier ministre ale wele blato masabula ISC nyama be Mali bolo bi kana sa anga je anga kuma munu fo sibiri nata bloma ngonna na Trump nunu tebana yoro mina kaba ame muni mu fo ka se ga da ulu tloka keba wala sa ayira ka fo komi nye anga mauka kumatai oye ni kalo intlet muga ani wolon vlaye iri tamba Jean Emmanuel Ouedraogo no Burkina Faso premier ministre ye ale tumbe ajenyongo no Ablaye Mayiga ofana tumbe Ali Lamine Zaine no ye Niger ta ofana tumbe ubela jele no ga baraka nyaw uya laje sapma mumina na tabo uda hakina mumina na fo ISC jabana don togola ISC dugu don togola sibiri na tani kalo intlet muga no wolon vla ka sega ben ka ofo ko laben kosebe ona di Ablaye Mayiga ma alena yele jamana saba togola keba ka laseli ke ngani mbara in kerebe fana jamana imbela jele nyi ideme baw ila fasa baw ani kanu baw ani munu bolo nyoma ka sega uluye okumu konnana sa anga ministre munu be donu be jamana tesra na ko hukumu konnana ISC konnana sa ulu fana ni farafina ga kele atoma nyeba keba uno yenywanye o yafu nyena koni ala sonama kwa ISC tike gongele na Ablaye kulute ISC to ifio kofo unaga jega baraka nyongo fe sabula farafina ga kelenya o yebela jele ne tai wani jamana saba mi vle keba nunu njoro buana farafina ga kelenya sinsini na de kumate Mali asebe follow morbo ni Kwame Nkrumah ani Gamal Abdel Nasser uru de abaro tutigali baro ke keba kata se aile aka chete aile selasi ho na mora Nations Unies na New York ka fe keba ambi na Mali kono amta kajolo directement kajolo kasobo kasorama do akono ulu balo toni wolo vla o dira uma kunu ga registre manu kasobo ko losibai ka keni kajolo ka yere wera ka wuli kajolo sabla ni wati laba na yira ka ko mi kajolo cercle commune woro u bela jire damakasi kera uye ku ga nye kasobo makoi ma kemeni bisegi ne ba kono balo ko dese obeka ye ula ola sa mi ye bulu faranga mun sara ka keba o de tarake ton wolon vla sa balola koko tako di keneka marabolo nyama bela jele tumei dugutugu bela jele no ye kajolo dugutugu bela jele nga nyama coordinateur ale fana tumei cercle konna na kasega ni bara nge baloi ko ka ke kasola de olu jansai bienali nyebla bara no ye phase régionale ga o ka o fei o bara bana koi kase ke ta to galan dulati tena ni kalo intle mugani saba mi ye bambakaw ka cercle ye ale wulani joro folo ye classement général la sa no ye ko kuncheli ye akoni ye mawda mina o kara donye keri ale ni ensemble instrumental gaona na da ale ka gawga joro bakara mi ye sakeba o ye solo de chanye mamu be sa na kelemi joga donglida uyo gawye beda odela o kofe sa yira ga go ansongo ale ko nga chachiri botugo nyina kosebe o ni groupe sabasa o lebna na drogo nyana kake gawga kuru trupuye mimi ta tomoktu ka ofe nyene je ngoni jara kosbe sabla demsen na kaw ni makoro bela jile ni dugu nyamaw u bela jile mbora mama se yira la sawi attestation do bela jile ma munu ngoni joro soro jonjon dira uluma ani domulu ya sawu sega segi tugo bina ga tuga so bienali o laben kele nyebla laben hogumu konna na fana mi ye kaita e obedamine ni ndogo ko konna na ya saka sega ko bela jile laben sa kai mi ye ko ngabe mbawye ulu nyan soro dugukolo konare togola kalanso konna na barab na ke chugodi nyana mina na ke chugodi ani ko bela jile mina sigi senga chugomina laben laba munu be sa kulu bela jile faranyanga yani demson ulu ga nyan soro nyanda na keba fale ya Mary no ye chargé des affaires courantes Alaji Keta abeni kene ngai he Kenya babalaw ni mesa he Kenya babwa na o mata atijao on dabya kaw ha on meta fo ata no ngoi njade
wa n'ala ma farati fila minnu bɛ dɔn kɛ i y'u ye o i y'u ye Alhaji ko k'olu bɛ taa kɛ premier de ye a ko ten kunun ko u ye avion ta ka bɔ Bamakɔ ka taa Kayi yaasa ka taa ɲɛnajɛ in na n'ala sɔnna a ma min bɛna bɔ a la Kayikaw fɛ yen an na o da bɛɛ lajɛlen tulo kan ne Alhaji ye défilé kɛ nana n y'a ye o ka finini kun b'a la n'o y'a ka selima finini ye a ɲɛna kosɛbɛ kiba min ye Tumutu biennale labɛn ɲɛbila baara bannen Gundamukaw dugudenw bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan k'u ka tɔn n'o y'u ka denmisɛnw ye k'u ye baara kɛ nin kun ye siɲɛ fɔlɔ denmisɛnnin dɔw siɲɛ fɔlɔ ye ka taga nin ko in na a kun ka di dugumɔgɔw ye sa bɛɛ lajɛlen ka bɔ k'u kunbɛn nka maa minnu y'u ŋaniya siri olu kɔni bɔra sa ka denmisɛnninw ninnu kunbɛn ka bɔ Tumutukaw fɛ yen dɔgɔkun kelen baara ninnu kɔfɛ sa u y'a yira sa ka fɔ k'u kɔni ye Gundamu kunna wolo kosɛbɛ cɛ ni muso denmisɛn dugutigi ni kabilatigi mɛrilakaw u bɛɛ lajɛlen bɔra ka n'u ka nisɔndiya yira u ka denmisɛnninw na sabula k'u y'u jeniyɔrɔ fɛ yen min ye nin denmisɛnnin jɛkulu ninnu ye u y'a yira sa k'a fɔ olu kɔni u se kun ye fɛn fɛn ye fɔli ni dɔɔni tɛgɛrɛ la u taar'o kɛ min ye Gundamu cercle k'a jɔyɔrɔ fa Umu Sali Sɛk an b'a fɔ kɛnɛ kan ale ye maire kɛ Gundamu Umar Ibrahim olu ka dugu ye Gundamu ye min ye ne yɛrɛ ka cɛ kun ka dugu don n'o ye Nasser ye le grand chef de la tribu Kalansar nka sa Gargando kɛra cercle ye Keba an ye Gargandokaw ye Gargando kɛra cercle ye donc Nasser ninnu tɛ olu tɛ Gundamu fɛ tuguni olu kɛra Gargandokaw ye donc Gargando an b'olu fana fo Bamaramaw de Keba o fana kɛra cercle ye an bɛ Bamaramaw de kaw fo ale ni Berkaw ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra cercle 13 o de bɛ Tumutu kɔnɔ bi i y'a faamu sisan dɛ n'an bɔra yen an bɛna Bamako triangle di balafɔn n'o kan ka kɛ Sikasokaw fɛ yen octobre kalo nata tile 9 ka taa bila tile 11 na yaasa ka se ka labɛn sabati sa min ye direction nationale de l'action culturelle ye ale ye welewelemada kun kɛ sa k'a fɔ balafɔla minnu b'an ka jamana kɔnɔ k'u kana u ka ɲɔgɔndan kɛ ɲɔgɔndan in sa yaasa ka se ka o ko kun cɛ kunun ko o baaraw kɛra ka kɛ ni kɛnɛdugukaw fɛ yen tagali ɲɛbila baara ye a yira sa k'a fɔ ko jury kɔni sigira sen kan min y'an ka cɛkɔrɔba ye n'o ye Masabu Wele Jalo ye ale tun b'o ko kɛnɛ kan o ɲɛmaya tun bɛ ale bolo Keba turupuw bɛɛ lajɛlen jouelen kɔfɛ ka bala fɔ ka taa balaw bɛɛ lajɛlen kari k'u kalaw bila kɛrɛfɛ k'u filenw ɲimi u y'a yira sa k'a fɔ ko groupe bɛ se ka ta sa groupe bɛɛ lajɛlen na o ye sigidiya ye ale kɔni nana ale ye bɛɛ lajɛlen dan ale kɔfɛ sa min ye Manden Balakan Wuncɛleke ka taa se Sita l'artiste ma ani Usman Sanogo olu bɛɛ lajɛlen olu tun bɛ nin ɲɔgɔndan in kɛnɛ kan nka sigidiya ko olu de bɛ taa Mali jɔyɔrɔ fa Sikasokaw fɛ yen minisiriso maaw y'a yira sa k'a fɔ ko nin tako 9nan in a kɔni denfaya bɛ maa min bolo o ye général d'armée Asimi Goyita ye sabula ale de ye ɲinan san ta sa ko k'a kɛ seko ni dɔnko san ye a ko kɔni n'o ye biennale triangle di balafɔn ye Keba a denfajala o sirilen don maa min sa o ye général de division Ablaye Mayiga ye n'o ye Mali fanga ɲɛmaa ye triangle di balafɔn ye ale bɛna maa minnu bila ɲɔgɔn na sa Sikasokaw fɛ yen Keba o ye Mali jamana ye Burkina Faso ani Côte d'Ivoire i n'a fɔ a bɛ kɛ cogo min na laada la kabini san 2003 ni triangle in sigira sen kan Keba sa jamana 3 in olu bɛɛ lajɛlen kɔni balani bɛ u bɛɛ fɛ yen o de hukumu kɔnɔna na sa olu sugandira jamana welelenw fana b'a kɛnɛ kan i n'a fɔ Niger ka taa se La Guinée Conakry ma olu bɛɛ lajɛlen bɛna na nka olu sen tɛ tulonkɛ la olu kɔni bɛna na ye ɲɛnɛɲɛw la tako 9nan in a bɛ tali kɛ sa n y'a fɔ cogo min na seko ni dɔnko san o hukumu kɔnɔna na Keba an bɛ taa aéroport di Mali la aéroport polisiso min bɛ yen n'a sɔrɔ an tun b'a fɔ fɔlɔ ko commissaire Ibrahima Kebe sisan ala ka n'i ci dɛ contrôleur principal de police a kɛra o de ye o jala de dira ma 22 hukumu kɔnɔna na donc Ibrahima Kebe contrôleur principal de police walima i b'a fɔ ko lieutenant colonel polisiso min bɛ aéroport la u ka patron de y'ale u ka commissaire de y'ale o don ko n y'a fɔ yan n ko polisi minnu bɛ yen k'u bɛ ka baara kɛ n bɛ segin a kan u bɛ ka baara kɛ Keba jɛnatigɛ ko o ko a bɛɛ tɛ ɲɛ nka ni maaw ye yɛlɛma boloda an k'u dɛmɛ an k'u senkɔrɔma don maa caman ye weleli kɛ ko n'u nana ka bɔ kɔ kan ko dɔw b'u sɔrɔ an ko an bɛɛ ka jɛ an ka polisiw dɛmɛ Kebe ye fɛn minnu sigi sen kan a bɛ ka baara minnu kɛ
anaga cedon ube wuliga jomina bi aéroport kɔnɔna ka fara finitigi tɔw kan an ka dugawu kɛ dɔ ka fara o kan an bɛ ɲɛda min fɛ an bɛ laɲini min fɛ a bɛ sabati min ye kebe a kɔni sisanama a kɛra contrôleur principal de police ye keba o bɛ bɛn lieutenant colonel ma Surasi Kunda an b'a fɔ sa n ko an bɛ aéroport la o bɛ an bɛ garde-à-vous la de an bɛ aéroport la o bɛ an bɛ garde-à-vous an b'o jigi cogo di k'a sɔrɔ kebe ti yan keba o kɔfɛ an dɔgɔkɛ n'o ye Musa Kɔndo ye diɲɛ seleke naani ɲɔgɔn na jɛkuluba dɔ bɛ yen olu kɛlen don ka maa 100 ta sifinnakaw fɛ yen maa 100 minnu n'olu ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadaw ye u ka baaraw kɛcogo fɛ an'u ka wulikajɔw kɛcogo fɛ o ɲɔgɔndan in maa 100 min taara sa sifin kunda u ka jɔnjɔn min na taa d'u ma maliden kelen min bɛ a la o ye ale Musa Kɔndo ye global 100 a lajɛ a kan ka kɛ Kigalikaw fɛ yen n'o ye Uranda ye ale faaba kɔnɔna na keba min ye Musa Kɔndo ye an ka sifin don a ye kunnafonidi baara kɛ a ye basikɛti kɛ a ye wulikajɔ ni seko ni dɔnko fɛn caman kɛ nin waati in na a kɛlen don ka min ye baara bolodaw de sigi sifinw bɛ se ka taa ɲɛ cogo min ye Nigeria jamana ɲɛmaabaw an'olu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ani diɲɛ seleke naani taw yaasa sifinnakaw u kana to kɔ foyi la ɲinan k'a sugandira maliden min n'o bɛna ye kow la an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn kɔkan kibaru yan'an ka to la an bɛ t'e fa fɛ. Kari tɛmɛnen keba kalata tun bɛ n di ɲɔgɔn fɛ yen e tɛ n di ɲɔgɔn dɔn de kamalen tɛ numu kamalen bɔ e tɛ yen dɔn Mamadi Dunbiya ko sariya sunba kura o kalataw kɛra nin kalo in tile 21 keba minisiri min bɛ mara kama bɔli kunna n'o Ibrahim Khalil Konde ale kɔni jaabi fɔlɔw yira ko 100 siradala sa maa 89 buruburu 38 k'olu dogo ko sɛbɛn in ko a ka ɲi sɛbɛn in b'a to sa Mamadi Dunbiya ale yɛrɛ ka kɛ cɛbɔ ye kalata nata la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Laginɛkaw fɛ yen kalata kɔni jaabi ɲɛbila fɔlɔ olu de bɔlen filɛ nin ye yanni u ka sariya sunba ale k'a fɔ ko sarata in ko a baaraw k'a bɛɛ lajɛlen sigira sen kelen kan Senegalikaw fɛ yen maa min bɛ yen sa n'o o ye Wali Sɛki ye Wali Sɛki ale kɔni kan ka taa u ka sariya bolo min bɛ n'a bɛ f'o ma ko investigation criminelle keba n'o ye police judiciaire financier ye ko ale kan ka taa yira o kiiri tigilamaw la a fɔ ma sa ko premier cabinet min ye Wali Sɛki ye ale nɔ minɛlen kun don sɛbɛn min na sa o ye Amadou Sall n'o ye Senegal premier ministre kɔrɔ Macky Sall o denkɛ o tɔgɔla kuma ye kuma min n'u ka scientifique kun y'a yira sa ka fɔ ko yuruguyurugu kɛra ko ka taa se sefa wari miliyari 5 ani tilancɛ ma baara in ko a kiiri bɛ senna hali bi Senegalikaw olu fɛ yen min ye Wali Sɛki ye ko ale kɔni kan ka taa kiiri tigilamaw fɛ yen AES ale hukumu kɔnɔna na wolomasiri tabaw kalen don ka fara ɲɔgɔn kan min kɛ Nigɛrikaw fɛ yen min ye Modi Salu ye ne ale ye ministre d'État ye ministre min bɛ wolomasiri tabaw ka ko kunna sa ale taara ɲɛda o kɛlɛkɛcɛw kan bilasiralikan min bɛ ani baara kan ka kɛ cogo min na ɲɛmaaw ye min laɲini ka t'o fɔ u ye yiriwaliko ta nasira fɛ a kɔni ye sinsin min kan fɛɛrɛ min bɛna sigi sen kan wolomasiri tabaw fɛ jamana 3 in tɔgɔ la u k'a jija kosɛbɛ jamanadenw a ka taa olu ŋunan fan fɛ Ganakaw olu ye maa dɔw gɛn ka b'u ka dugukolo kan n'o ye maa 6 ye k'olu kɛru nin waati in na sa ka taa Togokaw fɛ yen maa 6 in keba k'u bɔra États-Unis kaw de fɛ yen Donald Trump ale kɛlen don ka fɛɛrɛ min sigi sa maa minnu bɛ yen ni sɛbɛn t'olu la n'a bɛ olu gɛn ka bɔ yen k'u kun nana ninnu bila Gana fɛ Gana fana y'u foli ka taa Togokaw fɛ yen sabula k'a tɛ ɲɛdɔn ko in na Maroc masakɛ n'o ye Mohamed Sisi ye ale ye baara dɔ nun don kununko min ye u ka duguba kɔnɔna na n'o ye Casablanca ye nɛgɛsira ko ka o dilan k'o kurakura u ka dugu bɛɛ lajɛlen na miliyari 1 ani miliyɔn 800 o de kan ka don baara in na u ka nɛgɛsira bɛɛ lajɛlen dugu kɔnɔna na ka dugu bila ɲɔgɔn na n'o ye terrain ye ko k'a bɛɛ lajɛlen kurakuraya Faransikaw fɛ yen école karamɔgɔ muso dɔ n'ale bɛ dɔnkili kalan kɛ denmisɛnninw kunna ale ka kalanden dɔ kɔni de filɛ nin sa ka muru gɛn ale la Bayɛrɛnkaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnen la sa min ye nin kalanden in ye karamɔgɔ in ye sa u y'a yira sa kɔni ko a kɔni ni tɛna to waleya in senfɛ kalanden min y'a kɛ a si bɛ san 14 na
waati mina wuli kɛra k'u bɛ taa nɔfɛ a ye muru gɛn a yɛrɛ la tuguni ka sɔrɔ ka duuru don fiɲɛ na nka o bɛɛ la u sera k'u tɛgɛ d'a kan u ye a minɛ Nicolas Sarkozy Faransikaw fɛ hali bi k'a bɛ sɔn ka san 10 kaso o sɔrɔ sabula a nɔ minɛnen don waleya min na k'a fɔ ko libikaw ka jamanakuntigi kɔrɔ o ka musakaw n'a y'olu ta k'o don a ka kalata ko la ko n'o ko kɔni sigira sen kan wala min kɛra san 2007 k'a na san 10 kaso ka a na o kɛ kiiri ale ka jaabi la Chinois y'a yira sa k'a fɔ nin kalo in tile 24 ko min ye fɛɛrɛw ye minnu sigira Taiwanikaw fɛ k'a yira sa k'a fɔ k'olu ka pisiw tɛ se ka t'u fɛ ani Afrique du Sud ko ni Taiwan ma kɔlɔsi ko foyi nafa tɛna na yo o la ko sabula k'a kɔlɔlɔ bɛ segin Taiwanikaw yɛrɛ ma k'a sababu k'u ka ŋaniya juguya ye États-Unis kaw fɛ keba Assemblée générale bɛ ka kɛ dugu min na a dugu New York tɛ a ko yen nɛgɛjuru sira bɔlɔlɔ sira fɛ 300 ani pisi 1000 k'u tun b'o de ngalabuti ka fɛn bɛɛ lajɛlen ɲami ɲɔgɔn na ye c'est-à-dire u tun bɛ kunnafoni di sira bɛɛ jɔ kaki komi ko Américains sera ka bɔ a kalama k'o de ye Trump dimi kun ye k'a ko Nations Unies kɔni bɛ yen a tɛ ka lakana la kɔlɔsi a tɛ ka foyi la kɔlɔsi a jɔyɔrɔ ye min ye k'a tɛ kɛba Nations Unies sɛgɛnna ɲinan dɛ a bɛɛ bɛ ka ta ka da u kun o la sa ko min ye Américains ye olu kɔni sera k'u bolo da nin ko in kan k'a ko bɛɛ lajɛlen lajɔ pisi 1000 100 don pisi 100 n'o ye nɛgɛjuru sira pisi ye k'o tun bɛna na nɛgɛjuru siraw bɛɛ lajɛlen ɲami ɲɔgɔn na New York kaw fɛ yen nka min Américains ye olu sera k'o kɛ yanni Assemblée générale yɛrɛ ka daminɛ maaw bɛ se cogo min na ka nɛgɛjuru ci ka se k'u ka baaraw kɛ Burkina Faso ale kɔni ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sɔrɔ nucléaire min bɛ se ka dugudenw mago ɲɛ ani Irisi bolo di ɲɔgɔn ma u y'a jira sa ko yanni san 2035 cɛ 100 siradala sa Burkina kɔni ka kuranko 50 bɛna ta u ka dugukolo fantan 4 bɛɛ lajɛlen na nɛgɛjuru nucléaire ko o ta na sira fɛ Niger jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ diɲɛ sira naani tɔgɔ la n'o ye AIA ye n'ale bɛ nucléaire ko ɲɛnabɔ Niger sera ka don jɛkulu in kɔnɔna na u ka jɛrɛ 69 na o senfɛ min kɛra Viennekaw fɛ yen nin jɔyɔrɔ in sɔrɔli o bɛ Niger jɔyɔrɔ yira kosɛbɛ sabula dugujukɔrɔ nafa min bɛ Niger fɛ yen o de bɛ kɛ ka baara ninnu kɛ Nigerkaw k'u bɛ k'u jija kosɛbɛ Union africaine ni farafinna AES jamanaw olu ye ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali Burkina Niger min ye Union africaine ɲɛmaa ye a ko k'u tɛna na to kelen na ko ni Ala sɔnna ma ko ni AES maaw na baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Senegalikaw fɛ yen Senegalikaw ka jamana ɲɛmaaw u ye maa dɔw bila ka taa kɛrɛnkɛrɛnnenya Irisilakaw fɛ yen u bɛ se ka baarabaw kɛ cogo min na jagoko ta na sira fɛ sɛnɛko ta na sira fɛ kalan ale ni yiriwaliko ta na sira fɛ o maaw kɔni bɛ nin waati in na Novgorodkaw fɛ Irisi taama la u ni Irisikaw kan ka tila k'u bolonɔ bila sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la keba ko nanzara jamanaw ko Faransi k'a jija ko Côte d'Ivoire kana taa bi Irisi ka tɛgɛ kɔnɔ dɛ ko n'u bɛ fɛɛrɛ o fɛɛrɛ tigɛ k'u jija Côte d'Ivoire kɔni e b'a sɔrɔ u b'a dɔn ko jamana tɔw binna a kɔnɔ kɛ n tɛ Senegal cɛ nin ye taama na Irisi la u ka jamanaw to yen sa keba k'u ka baara kɛ Algérie ni Irisi ka bolo di ɲɔgɔn ma na Algérie a y'i bolo mɔnɔbɔ minankura nɔfɛ min bɛna n'a ka pankuru ko olu sinsin kosɛbɛ u ni Irisilakaw b'o kuma na yaasa u bɛ se ka sigi sen kan cogo min na Iran fana ale ni Irisi ye bɛnkan dɔ signé u y'u tɛgɛ nɔ bila bɛnkan na bɛnkan bɛ tali kɛ nucléaire ko la min bɛ se ka nafa ɲɛ Iran ye kosɛbɛ u ka jɛkulu bɛ Moscou kaw fɛ n'o Rosatom ye tɛgɛ nɔ bilara sɛbɛn in na ye dɔgɔkun tɛmɛnen ka ɲɛsin énergie atomique ale taa cogo ma Kanadakaw fɛ yen maa minnu gɛnna ka bɔ Ukraine n'olu taalen n'u yɛrɛ sɔrɔ Kanada ko Kanada kɔni ye batakiciw ma sa k'u dantigɛ nka Kanada yɛrɛ gouvernement y'a yira sa k'u kɔni tɛna n'o gɛn ka b'u ka dugu kɔnɔ nka u bɛ fɛ k'a lajɛ maa sugu minnu don Google y'a yira sa k'a fɔ ko États-Unis jamana ɲɛmaaw tun y'a ɲini u fɛ k'u ka dansigi kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalata waati ka kɛ ni Joe Biden ka kow ye k'o la sa ko sanction in k'o kɔni bɛna na wuli yaasa YouTube sanfɛla la maaw bɛ se ka lafiya cogo min na ale ni Covid 2019 waati ko gɛrɛntɛ min kun sara sa ko Google ni YouTube u y'a yira sa k'u bɛna na o gɛrɛntɛw wuli Italikaw ka ministre min bɛ u ka jamana lakana ko kunna ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Itali ye a bɛna na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ sa balo minnu farala ɲɔgɔn kan ka taa di Gaza denmisɛnninw ma maa degunnen minnu ka kɛ ni fɛnw ye yaasa u bɛ se ka kisi cogo min na Israel ka bɔnmu n'a ka droniw ma k'u bɛna n'o fɛɛrɛw sigi sen kan bateau ninnu bɛ se ka se u secogo la cogo min na min ye Somalikaw ye olu kɔni y'a yira sa ko Shebabu ka ɲɛmaa dɔw bɛ yen kɔni ko olu ye dangari olu la ɲɛmaa 3 u sera ka olu bɛɛ lajɛlen fa nka dugudenw y'a yira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ de ka tigɛ basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min na Sierra Leone jamanakuntigi ale kumana diɲɛ seleke naani kɛnɛ kan ka ban keba a ko k'u k'a layɛ sa diɲɛ ka dayɛlɛ ten
lafiyaw ka don diɲɛ kɔnɔ maaw ka to yen u ni maa minnu bɛ fɛ ka baara kɛ olu k'o kɛ min ye Nations Unies ye a ka bɔ fanfilaya la a ka bɔ sugandili la a ka tiɲɛw fɔ baaraw ka kɛ jɛlenya ni tilennenya kan a ko ko diɲɛ magobatigi minnu filɛ nin ye olu sago kɛli olu dungo kɛli k'o kɛlen don ka Nations Unies yɛrɛ kɛ mango ye bi diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ k'o de la hali casque bleu fonctionnaire minnu bɛ Nations Unies kɔnɔna na ko u yɛrɛ kɛlen don ɲugutɔ fɛnw ye yɔrɔw la sabula u yɛrɛ b'a dɔn u bɛ taa baara min na maaw ka jamana ka danaya t'u ka bonya foyi t'u kan min ye Sierra Leone jamanakuntigi ye a ko ko wuli ka jɔ ni cɛsiri ka kɛ jamanaw ka damakɛɲa kɛlɛ minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Gaza o bɛ se ka ban cogo min Sudan ta bɛ se ka ban cogo min ani Ukraine ta a ye welewelemada fana bila ka taa diɲɛ seleke naani ma k'u k'u jija koyi ko nin kɛlɛ ninnu k'a bɛ siniɲɛsigi de don ngalama na wa min ye jamanaw ye a b'olu tiɲɛ ko hali waati yɛlɛma ko kɔlɔn kuma minnu filɛ u da nin ye ka nin kɛlɛ ninnu to sen na o si tɛ se ka kɛ tiɲɛ ye marifa feerela marifa dilanna ani marifa di yɔrɔbaw ani kɛlɛw ninnu donnen yɔrɔ minnu na k'u k'olu ɲɛɲini ka olu ban yaasa diɲɛ yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo min ale ta ye min ye o ye k'a ɲɛf'u ye u k'a faamu sabula diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna bi se tɛ minnu ye sɔrɔ tɛ minnu ye jɔyɔrɔ tɛ minnu ye olu ka kumakanw ti lamɛn maa minnu bɛ yen n'olu sago bɛ kow la olu de bɛ lamɛn Nations Unies man ka kɛ o jɛkulu ye a kan ka bɔ o hukumu ale kɔnɔna na min ye fɛɛrɛw ye k'olu sɔrɔ ka ɲɛsin jamanaw ma sɛgɛn gɛlɛya kɛnɛya ale ni jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka dakɛɲɛw ye k'u ka u ɲɛsin olu ma ko wa fana ko a bɛ min kɔn o ye k'a fɔ hali bi diɲɛ seleke naani tɔnba min filɛ nin ye Conseil de sécurité ye farafinna t'a la k'o tɛ se ka ɲɛ ko yɛlɛma ka don o fana na yaasa bɛɛ lajɛlen ka damakɛɲa Sierra Leone kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko an dɛsɛra cogo o cogo farafinna jamana 54 k'an kan ka jɔyɔrɔ 2 sɔrɔ Conseil de sécurité la ko nka k'o tɛ sɔrɔ ka farafinna jamanaw to maa dɔw nagakɔrɔla la n'olu de b'a f'u ɲɛna u k'a kɛ cogo min na u k'a kɛ ten ko o baaraw tɛ se ka ɲɛ kibaru nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la mun dira ani ne fɛ n'Ala sɔnna a ma aw ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 21 débat kɛnɛ kan kibaru k'i yɛrɛ fo i fɛrɛ n'o bi dɛ i bilama ye i bɔra min ko ni ma bɔ fulaw fɛ yen dɛ ayiwa d'accord bari ma bɔ numuso kɔnɔna o sinon sa ma sɔrɔ i funtɛninen don Ala ka tile hɛrɛ cɛ Ala ka sababu ɲuman kɛ si ni kɛnɛya ni laban ɲuman Ala k'o d'a ma Ala k'an ka jamanaw basigi Ala k'an ka jamanaw kolo suma a k'an bɛɛ nɛgɛ kanɲɛ 21 dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu don wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da